Kamara sibukan ditabuka. Ala pancainya na. Lagi sesuai ala sesuai kele. Ini pasada. Yang pasada mungkin menance. Bapa bukan. Ikut dongeli jara wala jara. O mais est-ce que mbikan pasada wa? Est-ce que nye fenji mo wa ikut seria? Ayo soal kele to laba. Yang pasada nasu ani mo yang pada ibu fana. Di pasada tu ni. Madani kiye jika tu yoro. Madani kiye jika tu yoro. Mami pufonye. Ojo le sueng kerja itu memang kasih. Apa ada mana terbaik yang ngodo. Wada segala. Akadinya ikan dulu lala. Kenapa hukum aja? Kalau ada punya kali, ia dongeli caman dasuina. Aku tu kisah nama baik. Dongeli dua jala ada yang mulu. Angkara mau kau ni. Ngapuni baik. Ngapuni baik sampai. Basande. Where you me every ka dongli da su ne mai da makai tiki da makai da su tiki kala makai dola Allah dongli ala alhamdulillah الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إساربي الله بلو لازم يو إساربي الله بلو إيا لازم كمارايو بهوادك كنن الله Niyalani bakada wolodeno chekuma nyamade nyamajuba misi anakumade lasila yone gori gasilai ake alakama ya fane adama kamara yodi adama fane lame nana fora adama adni mima Lazine kisarabi Allah bolo nano digira adam adne mena aka haramu ya tawulu faniye alamiye dogo chemane musulman ayene de gategere duwan made do wa mena kuman danga made do lazine ikewale banana Kewale me jinetigi lasinena Odune miri joni nabi Uzumani sherifu kashida wolodelo Lasine cheyidi adama fanelana Wamole tarati lidubono Wagumanga angakani jalolaye Lasine ibi munekebe Ina mune fonye ibina mune kebe Sobe teji la kewale banabo Mutanu teche bagorora kewale banabo Sobe bisa kutoko chikaraza Nikerana madala majaliyebu Wamena kumoho toko bojaliyetu Lasina yo nasira nadiyeye Mogoya kera kamana wade Adam adanya keleme konoro finiye Ni da Adam adeni noka Aka haramu abijigi ashayi bulu Ibidana yana Adam adeni noka Aka haramu vidana ashayi bulu Ibila idu deni mogale vidoshe Udula idu mogo totura kelengele Lasina nasira natiyede Iche mogodoli horo ya kumafode Kata soro wa horo ya jogotora Horo ya kumameme bagada ulubena Uhoro ya wale benaga lasinena Magoda bebe dama ya kumafode
كتاسر أدانا يا ولدي الله جنتك التي آدم فنلام موجة نسرا مغلبي فما ألا فلك كمولا كمينيك أي كمينيك أنيك بابا كانانا نا ألا يكاو آدم أدهونيك أيا أنيك أنيك ما قنونانا لا سنيو يسيرا ديدي بمغايا كريو مغايا نايدي وبيو ما فيه كجوب مغايا بوفي لوي ناتوي وبي لئيفي ني قدو بصورة برو جاتو ودي زيرا مغلبي بما يكرا دالا مويا نوي غادي كوالي يوماند ونموني تلتل نتوسو يوماند ودابرا تيزي بكم برا كل زمه لا سينيو نسيرا نادينيلي بما نادلا مورد نونو ولي لله ويروتنا لا دلي يروتنا وأونغلي متكسوسو سلونا دابرا جلنو كفيد قنونا لا سينيو يبي مونغني أداماي لا سينيو كمر بمونغني أداماي Chetiga cheni dumakila, chetiga cheni dumafimu, agakila, agakweze, agafimo wa agakweze, lazime kamara wa isara we Allah bolo, ayene deme gategere dumani wo, amana jana yubu batoni. Ali bi mazu nga foli bi ko kan jalo ay ni fula mo si akera borwa bugula ka fanya di kan jalo da wa ko ko afari mandala bi soba yo fari fuka dati nga foli be fori male ibonya bala namo ne ba muso de sele kene kene adia ba fe ka ja kele ni musa kele we fa ko ma yo fla ka ni jo lu bi jo kele ka ba plasila ani fa plasila nara ma fa ni nganga so ni ngafena kombo jalati ya fa ka sirani yawa depuis fitri no mo bi amba kadija kadija tu pura ini mosunga amba kadija kadija tu pura ini mosunga amba kadija kadija tu pura ini mosunga nana kadija amba kadija kadija tu pura ini mosunga nana kadija la zila uluba jina ligi la zila uluba ini mosunga namba kadija nana kadija kadija tu tamara ini mosunga kadija ini mosunga kadija ini mosunga dunia ini mosunga kaya ni mosunga sigila nana kadija ini mosunga katere mosunga sigila kaja kamara ini mosunga kanani mosunga kadija ye fani banani mosunga nana kadija lazina wuluba ini mosunga amba kadija nana kadija kadija tu kamara ini musa nana wa la siko de musa kele ale kaja kele aya fote yala ba ka kana to ko so ma chaya do ni folo nana ni musa kele ya fote fote wakti be ka jamuna anya fo ala ka fo akira sabara fo ma ka ja taksira masatala
Mene bala. Ala de sama gue kaya. Ela sama tadi. Komisi bala. Bala Dah. Kita balik. Musa Maye. Musa Maye. Musa mana pula? Musa Maye Musa ni jini jolon do Musa bi to ti so ti ba kana ni ko ka de ko la kai kai to ni ka wa abi awo da lo ya la to Ay Musa Baba. Surtu ba no. ai abi awo Ko jini bala. abawo ma asabola la malo ka jole ko ni te ka je wa ba ni fa do Gere samara ala ma faro bagoro bugu irma jo dugura goro malen la ka misri manano dugutigi dugudo jenesi ye dutran gele di masi sa wa di sa ka mole boro kelen daga sangati ka wa fla daga hidiga tedana chakala hati mo ema kada baye tergele dima almami min dia no adamay mali alaka muslim mamu te ka bejaza tere wafla ani malu sanadi ani wafla amasote kile al wafla bitega tedana je ni de ngala fa de saka de luga aha ayaye Cercle de Kati. oui Autorisation de paiement. 31 000 francs. Parcelle numéro. KF 89 Mourou. Adi Wafla. ada kali ce ayam fa la ka fa ayam fa la ka fa es gerat amma la ka sigrat amma ko barka kamara buka ditabu ka mati malu la ka le badu le malu ko barka namu ay mawlid lemu awa mawlid da nga akurata pekai mawlid le yala maka di drama namu dura ko bema male to bala male to bala mazi bonya bala amwo fe da be bonya bala mawlid le dama ka wajin zaka Robla misiri kesula. Ka wajuru ni malabora kelendi male erama. Ayro ko bla posila na ka tuma ko du. Kamera. ada ma bila barka da Mazu ne dole. Damele. marhaba Ye mu fo jarla ko mo ba ta mata folo ni. Nu ke wara sala be kala ne mazu. Parce que ndari ne yara bila saka bulni ga molo goro ne molo goro kile al wazuru gudi mazu ma. mat damele Mu dare ta we jara ne. damele namu Almamu. Sarati. ala ma bila barka da seta ni patron kala Ya me dugu diara namu dugu de emi ya me dugu de dugu tigi de wallahi namu malo boro kile ali wafla dugu tigi 50 ko jara namu namu
wajibu dɔw bɛ taa misiri fɛ yen hali misiri ka so kɔrɔ min o bila misiri kɛsu la 5000 wajibu 5000 ni malo kasi namu an ka alimatɛri ani sɔgɔko dɛ ale a dun sarala de ani sɔgɔko su na kojugu a ye tiɲɛ fɔ a ye walayi a sarala dɛ a ma kɛ fu sinɔ misiri mamuru de don ne yɛrɛ teri de ala tɛ taa n dimi n b'a wele k'a sɔn mɛ a ni sɔgɔkoyala de bi wajulu tiɲɛyala kɔni laminɛli yɛrɛ sumayara o ma ɲi mikoro bɛ ka kɛra o ma ɲi balo bi a bɛ sunɔgɔ de la abiya awɔ n balimakɛ abiya a ye to yan o ye 5000 ye sisan o 2 bɛɛ bɛ di alimami ma a bɛ 5000 bila kɛsu la 5000 y'a yɛrɛ ta ye a ka malo bɛ yan ka se ka taa balo sina kule mɔgɔ ninnu ta ye ina i bɛ se ka kɛnɛya o i kelen bɛ ka fɔli kɛ an bɛ taa so i kelen bɛ ka wajibi mamu kasi namu mamu kasi timikoro ndi awa mana mamu kasi namu e kan ka fɔ ten dɛ e de ne ka furu kama ka i kan ka fɔ ten n kan ka fa wallahi wallahi m'o fɛ m'o fɛ mamu namu adama mamu kasi namu mun de bɛ kulusi ba la namu mamu bilankɔrɔ tɛ maa min bolo donc ka taa se to namu mobili ko yɛrɛ tɛ bɛn mobili ko tɛ bɛn wallahi lasi ye fɛn bɛɛ kɛ yan min ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan k'a di ne ma o tɛ dɛ k'a di ma o tɛ dɛ a y'a di alimami fila ma kɔfɛ a y'a di muso cɛsabagatɔw ma ala bɛ kasi ni fɛn kelen min ye ko ni maa min cɛ minɛ ka bɔ a bolo k'a to ala ko sira kan maa min b'a ɲɛji cɛ n'a ka se wallahi lillahi wa rasuli ko a sigiyɔrɔ foyi tɛ yen fo alijinɛ firdausi wallahi lasi kuma caman bɛ ne kɔnɔ lasi kɔnse wulila sisan an b'o boliboli la o sɛgɛw de bɛ n ka dɔɔnin maaw yɛrɛ b'a kalama n yɛrɛ walawalalen don kojugu mais an b'a ɲini ala fɛ sigiyɔrɔ yɛrɛ bonya kama mawulidu kaliba in bonya kama lasi ye ŋaniya yira minnu kɛ nin t'a tɛgɛ fɔlɔ ye dɛ ne yɛrɛ bɛ jɔ kɛnɛ minnu k'a caman na k'a dantigɛli kɛ ne yɛrɛ t'a hakɛya dɔn a bɛ kɛ dugulakɔrɔkaw kɔrɔ ko nin ye ko kura de ye ko kura tɛ wa min bɔ kuma na nin yɔrɔ yan lasi ne a barika a diyara kununko k'an da mobili kɔnɔ kiliman tɛ se aw nana dugula kɔrɔ ya faamuya b'a la min jelikɛ yan'an ka se so kɔnɔ an barika da mobili kɔnɔ n b'a bɛɛ ka tila ka zɔn ka wa fila seli ka di ne ni jinɛ e ko don ne ni jinɛ ye ɲɔgɔn ye a bɛ jatigi fari ne balamuso dɔ de bɛ yen ne y'a ye ne ko n b'a fɛ furu la parce que furu kuma o tɛ dogo walahi ala y'a dɔn a kira y'a dɔn muso in an bɛnna furuko kuma kan n balima a bɛ yafa ma de ala kama an bɛnna ka min kɛ
muso nana fɛn dɔw minɛ ne bolo ne ko an ka taa ɲɔgɔn ka somɔgɔw dɔn ɲɔgɔn ka somɔgɔw dɔnlen kɔ a y'i tigɛ na cari walahi ala ye ne ma seere ye n'i y'a wele a tɛ telefɔni ta n'i ye mɔgɔ wɛrɛ fɛ k'a wele n'a y'a dɔn ne t'a dɔn an ye min k'o la a bɛ kalo kelen bɔ ne taara Abijan n y'a fɔ Lasi ye min kɛ a bɛ fɔ ka tugu n y'a fɔ a yɔrɔ min a ko mɛ e y'a wele k'a wele cayara ma ne ko e mɔgɔw kalama wa a ye Jabate ci ka taa wolo san o yɔrɔ la ka taa dɔ f'o la ko n ka muso wele sisan ka ban walahi mamu hakɛ to dɔɔni kana tigɛ dɛ hali n'an sera nin kelen na kamana wɛrɛ kɛ Lasi kumana ko kura jeli dɔda mɔden jɛni n'o y'an yɛrɛ den Senuba kuma dumaw ko dakolo ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔnba ye ɲɛbɛrɛbele ni fɛn bɛɛ Lasi ka du kɔnɔ e de b'a dɔn a silamɛya ba fila k'i ka minɛ a bɛ d'i ma de a bɛ d'i ma a bɛ d'i ma sisan yan tɛ ne kuma yɔrɔ ye ne mɔkɛ ani ne fa ne fa ye balo ne mɔkɛ ye ne tuma d'i ma sisan y'a mɛn i b'a fɔ ni hakilisigi ye i kana perese dɛ silamɛw o kɛra Lasi y'o kɛ ne ko n bɛ taa a ye ba mugan di yan a kɛra fitiriwaleya dɔ ye a tun bɛ so min na ba Lasi y'o kabako kɛ ne ɲɛna a ye woro kɛrɛ ka sɛfan ta ka fɛn dɔ f'o la a ko n'i y'a wele sisan a b'a ta ko walayi a t'a ta ko Lasi n ye kalo kelen dɔ b'a wele n ma foyi k'a la fana ne de ye ka wari di ale ma an bɛna furu de kan n'i ye ko wɛrɛ ye na min ye mandi ye a fɔ karisa tiɲɛna furu ko ma bɔ ko tɛ dɛ a tɛnkɛ numéro ta n'i ye maa wɛrɛ kɛ k'a wele n'a ko alo ne ko alo k'a tigɛ kalo kelen ne sera Lasi fɛ ko du kɔni b'o de fɔ ne sera min kɛ ne ko n ka cɛ dɛ ko dɔ de bɛ ne dɛ a ko ye mun ye ko muso dɔ de bɛ yen ne bɛ fɛ k'a furu an bɛnna kan a ye ne to yen kalo kelen sisan n'an y'a wele sisan a t'a ta k'a sɔrɔ ne taara Abijan ne y'a bila ne b'o ta ne y'a sori dɔrɔn a y'o ta ne ko alo ne Kadija tun a ko bato bɛ so a ye ne kɛ ka tila ka telefɔni di ma ne y'a wele fo muso k'a bɛ yɛrɛ dɛ ne ko Lasi e mun kabako a ye tafe sabati a pisi kelen a ko ne ba tɔgɔ ma don min hinɛ na nin caman Karimu de tun ye fini bila kun ye fɛ ka Lasi y'o kɛ wa Lasi bi fɛn dɔn wa Lasi kɔnɔ man jugu wa Lasi a hakili man jugu a tasi man jugu a miiri man jugu wa nin tɛ ka hadamaden dɔw miiri ka jugu tasi ka jugu u kɔnɔ ka jugu ni si t'a la mobili tile filɛ ko k'a yira silamɛw la n denkɛ min bi yan n'a bɛna kuma a y'a to a ka kuma maa denmisɛnnin ma aw minnu ye kɔrɔbalen ye n'aw ye datugu a da la a bɛ ɲɛ wa. Dugurakɔrɔkaw diɲɛ danna mun kanu na bɛɛ ma da o la kisi ni nɛɛma b'a ye. Wallahi o ye tiɲɛ yɛrɛ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. An k'an da n'an ɲa kan k'an tanga juguman ma so n'i ye juguman fɔ mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ ɲinɛ o kɔ mɛ n bɛ ɲumanba kelen fɔ f'u bɛ fili fiyɛ a la yan nɔ a kɛra jamana ye o a kɛra kɔkanna na o a kɛra ko ko ye koba dɔ bɛ jɔ yan k'a so jɔ yan ka koba dɔ kɛ dugura kɔrɔ yan fo dugurakɔrɔkaw wuli jɔ k'a lajɛ ka foto t'a la. Wa Ala sɔnna Mali barika ani dugutigi ni dugudenw ani mazu Ala ni kira a y'o latigɛ a y'o kɛ ne ye dugula kɔnɔ b'o hɛrɛ sɔrɔ ne kama. A b'a fɔ n'a kiri kɔ o de ka jugu a bɛna k'i ɲɛna bɛɛ bɛna ye o koba bɛ kɛ a fo bɛɛ bɛ fili fiyɛ a ɲɔgɔn tɛ dugula kɔnɔ bɛɛ. A ye nin mɛn hakili t'i da hakili kɔrɔ bɛ siyɛ o ye tiɲɛ ye. Hali président bɛ na dugu in kɔnɔ yan. Ala k'o don k'a sɔrɔ yan. Ko président an b'a sini dɛ. Awɔ a faamuna o.
Freda ka jaw abisa ka abisa ka dore kamara dede adama ne de wasa la di kasabeta ne de ya fo mo yasi kai ani asiti fa fefe kalon nani kalon tulu woro ya ba mo kasi ma ala nya ba bela ami yoye lasi ngene tara iga adama do abe adama ko bengo do ba sa ga wele atitte mo ka defa nan mana ne ta ko on ni kara de wasara kala mi da mi na ti soro ko warti so da ni ka soni to ki musoni fu ki ka motoni soro ala sira ko barka dai ki ka sira ba sira ko ke yola to an ko do fima ba ko ya no soro mami ni ke soro ko na ma ka jama sula de no ni pasa uti so ko na do mi le ke no ate ba ko ya o so bi ko ya ma ye la sika ni bara to ba ka ma ko ya mari trishita ba ko ya na da ma do awati ka jani bedo wala si bi feni ke fo ala fakira adama amit daya na chayara mo toro de de ni fa bismillah alhamdulillahi rabbil alamin ne bola el aji de dora tamelala abunga bangara anwa feula kasa ngodoka an kalangata ngarata ba an naliji ne nyamagala jamse de ko ko bara bugu ni kalana yara mina o kibili jamba kuyate fatimu to fula chen tikma yara shinama to o ko fe ka barkada abdul amiri kashiga darai lui asai sherifu so madana dara deke barkada de kamara musa de kamara kaja fitini fa kamara musa fa kamara ede muhammad togoda kakaki korake sharman pay togoda ala ga hinala noy amudu nema amudu ganne a dongo jaja korake tigiya kadi bebe wasa mo jugu kolima jugu mo jugu de jigite bomira mi do studio kono ka kaseti bola bagaji do doni botikili ka kaseti bola asu tiya do ko bar jarula ni konari bila bila so ni mo fora ka tesa ngile no koy ko jadi ya fo je ya fo el adi bi dora tamela modi aya cheoche alima kulubali chenyuma ni mami ya so fayo ka fo ko tuti alala billahi ni mami ya so che o ka che ko tuti alala ba jadi ni mami ya so sinyoy o ka sinyo ko tuti alala ani ni makala mi ya so jati o pisa wallahi o ka jati ni ma so tuti alala kamara wallahi ba jadi nema fili nema nyina ni mami frère na no fe ba jadi ya fo be pezi ka kele ke bagora ka kele ke dubla anya da sima na la billahi nasiya ga so to ka basa ka daga ka lasi iko ni amila duwati wala o to tule chala itara ko bari ka mi ngaro ka ko ka jadi kanna ni jagarta chama yani auji ka dingo ko mo to mo barke na gona ada agli bigi jarawti chawbiya nasu yi kanu ka tu ko ifene u kanu ko so ba jadi ala selo selida ne tere ka to le fle ala selo selida ka couple kala na wata ibadi ne balma ke maloy ka am ta jo fi ero ba jadi te bi ne yin tigi sema ila domina ne ma daga so bani selma fi ko anya tere alma ko wali yabba de jiya ko de jiya ko ba jadi ni ko ka tigi ira mali ba jiya ikirama mo ayo alhamdulillah wala sai daga to amma su ka de tudan kamara baranya wallahi ai kenan ga bisa kenan to ni kamara mazu ogunya bal beni konota ambe dumba la ambe wajulu kene la ambe here kene kana nama ma fo male be ke fura bola ede mais ala ko mo ki yere nyini ikana mo nyini yere nyini bala na dana afura be kungo ko ima be na sababu yo eche
mɔgɔ danaya kɔnɔ yiri minnu tɔgɔ tɛ kelen fo ka taa se yiri sugu 12 ma kɔlɔn min karilen don kɔlɔnkolon ji b'a ban o bɔ k'o ko k'a tobi k'a ko k'a min a bɛ hɛrɛ de s'i ma a tɛ foyi tɔɔrɔ s'i ma n'i y'a kɛ kalo o kalo i mana kalo 3 sɔrɔ kalo 2 sɔrɔ i na dɔ fɔ Male parce que i yɛrɛ se t'o la i b'o fɔ ye mais ni Male fana dugawu d'a kan foyi tɛ kɛ ni sabu tɛ k'a kɛ furabɔla ye n b'o fana fɔ dɛ sinon muso sigilen filɛ a sen b'a dimi a sababu tɛ ne bolo o de y'a to n m'a wele an t'o fana kɛnɛ kan dɔ filɛ nin ye den b'a sen kan npogotiginin dɔ sigilen b'a kɛrɛfɛ hali ma wele dɛ fana ye dugawu kɛ sinon a bɛ se k'i yɛrɛ yira nin bɛɛ Ala ka sebaya dɔ de ne kɔni bɛ bɔ kuma la yan ka ca Ala fɛ bɛɛ b'i ka sababu sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin bɛɛ tɛ tiɲɛ ko bɛɛ tɛ nkalon ye ne ko Ala ne ko a kɛra de n bɛ bɔ yan su in na baro baara ɲɛna o samara ne yɛrɛ